يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول الله سبحانه وتعالى في محكمه البيان بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ثم نصلي ونسلم على حبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. نشهد جميعا في هذه البقعة الميمونة أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. الحمد لله رب العالمين. أنفو أني أنبو لمن كلب لك فني أمي الله تعالى فكا كن مالا مسابا مساستي مسافنغما masami mekoke ko min kadaye wati min kadaye tumana min kadaye masami te aka jomma nyinga ka bara la masami yere fanate nimisa ka bara keninko ka foko Allah taala ye ninke ko fasigila ka nimisa ote Allah taala donina masabado masadafani masamu ye anke adama de kan ke jonye ka ambla bato bunda ko na me Allah taala dali bato munu keton an bolo ka Allah taala diyanini ka ke Allah taala diyanya barawi alamu kala ala kana shike an bolo sanju koro wasiye an nananye bato ke kiyama don ay ta fama ko Allah taala an ka bara be ke haba an manthura kaneni au tanga ka bo bema kuma kan bela son herma we ala kuma ka mi alquranai kanda wala nyuma we ala kara sallallahu alaihi wasallam we aka kanda sala nyuma juma minu be dina la ni dina dote na be fama ko bida kaneni au tanga ka ba ma ala mo kala an fawu ani ambaw amena ala taala manyiniga aye mankutu belebele do fo qur'ana ayala ja ala taala be jondo mankutu kabino masafolo o be dia alaye o kabara o be dia alaye kabino masafolo o be laban yoro mina ala taala ba fo ne ala kara ka sahaba belebele do belebele uchama Anas bin Nadr Allah taala male gardiga be badru kelema ma minu ye badru kele ke islamawla badru kele baninko ala ya fala bema o kuma koro edi a bebe do arjina kono al no ye ko baraka badru kele ko fe foti do yo soro ya fa be koma e sahaba cha do be badru kele ke Hatib bin Balta badru kele ke la belebele do tume kuma na suru nyabolo ma islamaw ya décider mun ke ko beta kata do Makka la yuruka min tume awni Makka kafuru chawe la yuruka borto ya becien ala karani sahaba ye labeni ke anta to kata Makka ta mais anta to do bolo lema an nouvelle kana bo mo kana bona e ka te kafuru ma de alhamdulillah nin ko ye gundo ye islamaw ni nyoncha Madina an boto domi anta to Madina Makka na lomi alum bela kafuni latigela kerabolo sahaba do tola sahaba uchema kasinka letri sebe ka di muso do mako muso eta di Makka kafuru maka kibaro ya fo ye ko islamo be labeni na kano kama an silama nyodo yen kana Allah taala sina ka Jibrila citeriya bolo ma Jibrila na fo Muhammadu ye silamo ka sekre mina bo bolo Makka mi ye kata Makka kaw kele Madina na Muhammadu soro Madina ya fo ay ko sekre be tala Makka de sekre mi mo bolo Madina ka be kanga ta Makka ala kira sallallahu alaihi wasallam aye ali ni Khalid ni sahaba barachi awiye teriya kata ni yoro karama sirala muso be kanga ta Makka fendo babulu awiye ta kata le femna muso la ka kala ka muso yerem na kana nay o tala kata muso mna muso nana muso tume fe ka kuma ka undam na fo itembulo aliko an ka kidente galonte letiri mun dilima boka dama jona letiri wo muso wo abechela kana nay Madina letiri damna jon to ba damna na letiri ni sewani me kabo Balta
Hatib bin Abi Balta a yɛrɛ cɛ tɔgɔ sɛbɛn bɛ lɛtiri daminɛ na Makakaw an b'aw kibaruya an silamɛw natɔ ka na aw kɛlɛyɔrɔ kɛra ni sahaba bɛɛ la ka fɔ nin bɛ kɛra y'a ma ɲininka ala kɛra tun tɛ perese nin de tun ye ala kɛra jogo ye ko gbɛlɛyala ɲaɲa a bɛ ma ɲininkali kɛ mun y'a to ye nin kɛ ne m'a fɔ aw ye k'a fɔ nin gundo kana na bɔ kɛra sallallahu alaihi wasallam cɛ ko ala kɛra n'i y'a ye ne nin baara nin kɛ ne b'a dɔn ni anw silamɛw taala Maka fanga b'a na an bɛ Maka minɛ o si ka tɛ ne la i ka sahabaw cɛma jama jama bɛ yan nin bɛɛ la k'a fɔ ni baramɔgɔ kunnaw bɛ Maka ne do tɛ Maka ka ye ne ye donna ne ye Maka kɔnɔ ne masurunya mɔgɔ n ka karaba minnu bɛ yen ni silamɛw ka Maka minɛ Maka kafuru bɛ na mɔnɛ bɔ jɔnw de la fɔlɔ o de anw minnu ye donna ye Maka kɔnɔ n'an baramɔgɔw bɛ yen Maka kafuru bɛ na tiɲɛni na don olu kun ne y'a kɛlɛ ka dɛmɛ dɔ ɲɛsin Makakaw ma pour que masurunya mɔgɔ minnu bɛ Maka n'a kɛla ko ye Makakaw hakili bɛ na lajigin a la k'a fɔ ko silamɛcɛ dɔ ye an dɛmɛ kiya ko de kosɔn ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ko min tun b'a dusukun na a y'a bila sahabaw ma diɲɛ Umaru ko ya Rasulallah nin ye janfate de ye ala kɛra diɲɛ n bɛ nin kun bɔ a kan na n m'a kun tigɛ ka bɔ yen ka d'a kan a y'an silamɛw janfa a ye anw silamɛw ka sekere ta k'a di maa dɔ ma ko ka taa ne ye Maka ala kɛra sinna k'a fɔ Umaru ye ani mɔnɛ tun bɛ sahaba la k'aw ɲinana Hatib bin Balta'a aw kan bɛ cɛ min ma nin ko n y'a to a b'a kun bɔ a kan na aw m'a dɔn k'a fɔ ko Baduru kɛlɛkɛla don ala m'a fɔ aw ye k'a fɔ ko maa maa ye Baduru kɛlɛ kɛ ko ala yafala bɛɛ ma nin kuma fɔ min kɛla sahabaw ye i b'a fɔ k'i ye jisumalen ta k'a k'o kɔnɔ Baduru ye titiriba ye mɔgɔ minnu y'a participer a kɛla maa minnu ɲɛna minnu sala kɛnɛ kan minnu ma sa kɛnɛ kan ka bɔ sahabaw la ala diɲɛna bɛɛ la ka fɔ ne ma donc hali n'a ye faute kɛ a ka faute bɛ se pardonner la ka d'a kan Baduru kɛlɛkɛla le Anasi ale ma bɛn Baduru kɛlɛ ma Anas bin Nadr Anas bin Maliki bɛ an kan t'o ma nin ye Anas gbɛrɛ de ye kɛra ka sahabaw cɛ ma a ko k'a fana bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ la uriyanna Allah ne kɛtɔ yirali kɛla Alahu Taala la kɛlɛ min kɛtɔ Baduru kɛlɛ kɔfɛ ne bɛ kɛ maa fɔlɔ ye kɛlɛ kɛnɛ kan mun na fisamantiya belebele min ni ne m'a sɔrɔ n bɛna fisamantiya sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ kumana surunya bolo ma san kelen kɔfɛ Uhudi kɛlɛ bolola la maa fɔlɔ minnu nana kɛnɛ kan a dɔ ye nin cɛ belebele ye Anas bin Nadr a nana Uhudi kɛlɛ kɛnɛ kan ka fara kɛra n'a ka sahabaw kan o tun ye mɔgɔ 1000 ka munafiku ye maa 300 la o tola mɔgɔ 700 a tun bɛ maa 700 ni cɛma ka fara kɛra kan sallallahu alaihi wasallam kɛlɛ daminɛ mun kɛla kafuru ni silamɛw cɛ Uhudi kɛlɛ kɛnɛ kan kɛlɛ kunfɔlɔ diyala silamɛw la kɔfɛ kɛlɛ nana biliya silamɛw kan silamɛw joli ka bɔn daminɛ fan bɛɛ fɛ nin cɛ ko Anas bin Nadr bi kɔni maa minnu kɛni bɛ ka bori ka kɛlɛ kɛnɛ bila foyi t'a to n'ale bɛ bori dɛ ale bɛ Alahu Taala ka diinɛ nin ma dɛmɛ fo Alahu Taala bɛ ale laban kɛ saya ye kuma la surunya bolo ma Anas bin Nadr a ye kafuru kɛlɛ k'o kɛlɛ fo kafuru nana ka na se a la kafuru y'i lajɛ a ma dɔnnikɛlaw ko tarikutigiw ko n'i y'a lajɛ k'a su lajɛ i bɛ taa muru daɲɛ 70 walima 80 ɲɔgɔnna de sɔrɔ a fari la o ma dan o ma o y'a sogo tigɛ a farisogo tigɛ a badenmamuso kelen pe laissé la lɔnna saya kɔ silamɛw bɛ na u bɛ tɛmɛ o silamɛɲɔgɔn lani na mais o tɛ se a fɔ la jɔn don mais jɔn de lani bɛ nin kɛlɛ bannen kɔ silamɛw b'o ka su ta la waati min a badenmuso k'a lɔn a yɔrɔ jumɛn ma i b'a dɔn badenya la baden dɔw bɛ yen olu bolokunnadenw bɔnnen bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ yen olu ɲadaw bɔnnen bɛ ɲɔgɔn fɛ a balimamuso sela a lɔn n'a bolokunnaden de ma nin kɛlɛ ba mun kɛra ni sahabaw nana a don ala kɛra joginin bɛ a ɲin karila joli bɛ kan ka bɔ a la a tɔɔrɔnin ba ala kɛra nana misiri la jamaw nana wallahi Alahu Taala ye kuranna aya belebele dɔ lajigi minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadullah alayhi Alahu Taala ko mu'minu cɛma Muhamadu ka jama ninnu cɛma ne Alahu Taala ka limaniya jɔn dɔw bɛ limaniya jɔnw cɛma il est parmi les croyants rijalun des hommes Alahu Taala kami jɔn ma Anas bin Nadr
صدقوا ما عاهدوا الله عليه نونو الله تعالى كما تشانتيا ويلا يروكا من تعالى يركو سنكو بدينا ندمه وبتو كيرا دمنا فو سيابنو فردو من كبو على كرالا على ما دوما الله تعالى كو فمنهم من قضى نحبه دو بي otola dina nin demena fo ala yo ka kalfam no la ko to nin dina demena o koro yedi otola jija ni chesiri la o ma dina nin to ide fo ala taala ye sayal laburi oka ko to dina nin demena komi anas ibn nadr ala bana kodi wa minhum nunu mu'minu chama man yantazir ado masa folo de mene ala ba do o dusukun fani me dina nin demena fo sayado o tadomi o kalimania ma do o masa folo de ado sala ko to demenina ado bo lube makono ni no masa folo wa ma badalu tabdila o yella yurbala min ta alau taala o man la yuruni fali fem foila fem mato ka dina ni mebobolo ils ont été forts ils ont été robustes et tubabula la jarabili fitini mi me an ka be ke sababu yame ala neni o ye mun ko ye ado ye sabatan yaye ado ye mun ye o ye baragbale yaye ado ye mun ye o ye furubaliya ye ado ye mun ye o ye densɔrɔbaliya ye an bɛɛ n'an ka jɔrɔna ko a bɛ kɛ sababu ye ka dɔw yɛrɛ bɛ yen n tɛ se la sunɔgɔ la depuis ni furula ma den sɔrɔ a kabini ne n'a tubabula ma sɛbɛn sɔrɔ a ne yɛrɛ ka kow ka gɛlɛn mɛ n ka kow ɲɛɲini ale bɛ t'o la dɔrɔn a bɛ jɛngɛ tawhidu bɛ bɔ a bolo Allahu Ta'ala ko di faminhum man qada nahba aya ba do dɛ dɔw tola o kumakan kan fo ni ala ka saya nana o fara ka bɔ nin na o sala ko to ka layiru kan kan wa minhum man yantazir do be makononi no masa folo men nunu fana sato ko to tinyele kan wa ma badalu tabdila nunu madien kan ni Allah Ta'ala ka kelenya ni ka dina an islama ke to nyuma yele ma fem foila ala ko di li yajzi Allah as-sadiqin bi sidqihim Allah Ta'ala ko menin kelale ka tiyantigu mafle adamado nu nyonche ka kla fana ka sara nyuma di tiyantigu ma wa yu'adhib al-munafiqin men fana kele ka munafiku don jama chema munafiku meso lulla jarabila chogomina jangatala insha anadiyala Allah Ta'ala aw yatuba alayhim wala ma Allah Ta'ala bitubi nunuma inna Allah Allah Ta'ala kala kana ghafuran rahima ala kala gafarli masai Allah Ta'ala kala hina masai afau ani ambaw nonu tolo kuma kanka saya yo takoto kuma kanka o ye jigima fa soro ka kaburu ɲɛnamaya la kiyaman do fana o ni kunkɔrɔta le wulitɔ Allahu Ta'ala bara an bɛ ninnu ka kisa fɔ ka bɛn mun ma ka an yɛrɛ lajɛ k'o lajɛ anw bɛna sa ka sɔrɔ ni Allahu Ta'ala cɛ bɛ di est-ce que anw satɔ k'an ka limaniya to an bolo i b'a mɛn tubabula yɔrɔ dɔw la ko silamaden dɔ yɛlɛmana ka bɔ silamɛya la ka don diina wɛrɛ la i b'a mɛn tubabula fan dɔw la ko silamaden dɔ yɛrɛ bɛ yen a fa ye alimami ye a ka somɔgɔ bɛɛ ye diinamɔgɔ ye k'i b'a ye cɛ sina ka yɛlɛma ka cɛya min ala y'a d'a ma ale sina ka cɛya yɛlɛma k'a kɛ muso ye an y'o bɛɛ mɛn tubabula yan silamadenw danbe tiɲɛna i mɔcɛw ma min kɛ i faw ma min kɛ fɛn min ma ye fa min na bi a bɛɛ la ka fɔ ni bɛ kan ka ye jɔn de satɔ bi k'a ka diina to a bolo komi Allahu Ta'ala ye belebele ninnu tanu cogo min a dɔ tun bɛ yen kira ka waati la a ka sahaba belebele Talha a fana ye baduru kɛlɛ kɛ ala kɛra ka Talha natɔ ye ko maa min ma sa fɔlɔ ala diɲɛna ma a satɔ k'a ka limaniya to a bolo a dɔ filɛ dugukolo ko k'a ma sa fɔlɔ dɛ a y'a lajɛ ninnu de tun ye belebelew ye kira ka waati la sallallahu alaihi wasallam ninnu ta tun tɛ mankanci ye kulekan tun tɛ diina kɛcogo ɲuman k'i yɛrɛ di ala ma fo saya bɛ n'o ta k'o bɔ Allahu Ta'ala ka dugukolo ko ka don min u bɛ taa ala bɛɛ ɲɔgɔnya kaburu ɲɛnamaya la an faw ni an baw an y'an janto an yɛrɛ la waati dɔw bɛ kan ka se silamɛw ma diina bɛ kan ka ɲagami silamɛw bolo silamadenw bɛ kan ka diinaw labasa silamadenw bɛ kan ka i kɔ don diina la a valeur n'a danbe bɛ kan ka ben e bɛ silamaden dɔ labɔ bi wallahi a kalanfa tɔgɔ fɔli ka d'a ye bi ka tɛmɛ ala kɛra kan a dɔw bɛ yen bi o b'o ka karamɔgɔ défend ka tɛmɛ kira yɛrɛ ta kan ni ala kɛra ta kɛcogo ko f'o ye hali ni kira ma nin kɛ ni anw y'a kalanfa y'an bila n'an bɛ nin kɛ e silamɛw an bɛ taa min ni nin diina ye parce que waati ma se silamadenw ma k'a lɔn n bɛ diina ta nɛn mun kan n bɛ diina ta dusukun min na ne bɛ maa min kɛ n ka symbole ye n bɛ maa min kɛ n ka kuduwa ye n'i ka diina ta yɔrɔ la yɔrɔ min a ta yɔrɔ t'i la an bɛ to misiri la yan ka silama bɛɛ signalé silama ele ye fɛn dɔ partager
karamɔgɔ n'a bɛ réseaux sociaux kan n'a bɛ fayida di la mɔgɔw ma aw ye nin kɛ tan n'aw ye nin kɛ tan billahi tallahi n'a sɔrɔ kira kuma kan tɛ ele min y'a partager maa min y'a kuma fɔ kiyama ni ala b'a minɛ a ba bɛɛ minɛ yɔrɔ kelen billahi misiri la an bɛɛ ka tiɲɛ lɔ alimamuw bɛ tilen k'a fɔ su ni tile wuridili ni kira m'a di a m'a kɛcogo fɔ maa min kɛtɔ a lakalila i bɛ s'a fɔ la a tigi kuma kan ka di n ye mais i tɛ dan o ma i bɛ tila k'a partager qul huwa allahu a bɛ nin kɛ tabat yada n'i ye qul huwa allahu fɔ kuran bɛ sauter ele ni alaw taala cɛ ala ye hakili ɲuman min kalifa e la kuranna jigila cɛ belebele min kan san 23 a bɛ kuranna dɔn k'a kɔnɔko dɔn a ka sahabaw b'a dɔn ka tɛmɛ olu ma nafa min fɔ kuranna la e ni alaw taala cɛ olu dɛsɛla wa walama ala ye lɔnni de dogo kira n'a ka sahabaw ma anw bilamaw de bɛ tugu adamadenw kɔ maa min ma a yɛrɛ dɔn a tɛ diina dɔn o bɛ taa yɛrɛ bila kiraya place la ala ma valeur min ko fɔ kuranna kɔnɔ k'o kɛtɔ valeur dilan adamaden ma i b'a ye réseaux sociaux kan silamadenw minnu ko k'olu lanimi ala la billahi olu bɛ taa nin sugu partager olu yɛrɛ ni alaw taala cɛmala la maa min bɛ kan k'a fɔ a t'a fɔ ko kira ko ten a t'a fɔ ko ala ko ten a yɛrɛ ni diɲɛna ko ta k'o don diina la alaw taala ye hakili mun di e ma i ye se ka ɲuman ni juguman bɔ ɲɔgɔn na e fana bɛ sigi k'o partager dɔw ta partager ye mun ye ka mɔnɛ ladon silamɛya la n'o ye ko dɔ ye ten dɔrɔn polémique ko don ale yɛrɛ b'a dɔn nin man ɲi nin hɛrɛ man ɲi silamɛya ma mais fo ale ye taa ka taa nin partager ale ye silama ye mais ale bɛ fɛle waati bɛɛ silamaw ye mɔnɛ en tant que diina kɛ sérieux diina ye ni nin génération ma se ka diina protéger kɛwalew la partagew la et anw bɛna mun protéger principe min bɛ an bolo bi n'an bɛ se ka an bolo k'a la ni kɛra ye kangari d'an ye addu alayha bin nawajis aw y'aw ɲi aw y'a lasigi ni muhamadu ka taa silama a kana tila o la dɛ mun na parce que a ye kangari d'an ye mɔgɔ dɔw natɔ diina labasanaw lo o bɛna kuma silamɛya tɔgɔ la o bɛ kuma diina tɔgɔ la o bɛ kuma muhamadu tɔgɔ la k'a sɔrɔ kumakan min bɛ kan ka bɔ o da n'aw bɛ kan ka min kɛ kelen tɛ dɛ i ka diina tayɔrɔ a woloma dɛ fɛn fɛn n'a bɛ bɔ réseaux sociaux kan wallahi billahi tallahi kuranna aya nin ka kan ka kɛ tan ala kɛra nin ka kan ka kɛ tan a lamɛn fɔlɔ a lamɛnni diyali ye ɲaɲa ye kuma laban ma kɔnɔ n'a m'a fɔ ko ala kɛra y'a fɔ an ye a ye ko ma sabati sahaba senmaw na minnu ye kira ye i kana ta ka baara k'a la i kana na ɲabɔ a fɛ i k'i yɛrɛ bila kɔnɔnafili la alaw taala ko kuranna kɔnɔ alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina diina dafa la dɛ kira y'a bɛɛ la ka fɔ ni walawala an ye mais n'an ye kira tato ye ka ɲabɔ kɛwale gbɛrɛw fɛ ne hamina ko ka ca n ye fayida dɔ mɛn karamɔgɔ dɔ la ko n'i ye nin kɛ tan siɲɛ 33 i ye nin kɛ tan k'a sɔrɔ kira kuma kan tɛ balimacɛ b'i yɛrɛ bila fili la nin ye kuma ye kuma min m'a daminɛ an yɛrɛ kuma an ye ɲɔgɔn lali an ka tawhidu fitini min bɛ an bolo maa foyi kana na kana bosi an na aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد صلى الله عليه وسلم نشهد جميعا أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. Chers parents, chers frères et sœurs en Allah, nous sommes avec le prophète sallallahu alayhi wa sallam, un de ses disciples qui s'appelait Anas bin Nadr. Il n'a pas eu la chance de participer à la bataille de Badr. Il a juré par Allah subhanahu wa ta'ala, si une autre bataille se présente, je serai parmi les premiers. Certes, après la bataille de Badr, la bataille de Uhud s'affiche. Il était là, il s'inscrit, il était au premier rangé. Il a décidé, le fait que je n'ai pas pu participer à cette bataille de Badr, et pourtant, tous les combattants durant la bataille de Badr ont été tous pardonnés par Dieu après la bataille. Qu'il meure ou il reste toujours vivant. Donc lui, il n'a pas bénéficié de cette grâce. Il veut se racheter. Il veut avoir aussi le paradis, quel que soit le prix. Donc, durant la bataille de Uhud, il était là pour se racheter. Il a combattu les mécréants. Il a combattu jusqu'à ce que
il a été sauvagement assassiné, tué par les mécréants. Après la bataille, Allah subhanahu wa ta'ala a révélé le verset « Min al-mu'minina rijal ». Il est parmi les croyants des hommes. « Sadaqu ma ahadullah alayh ». Ils ont été non seulement témoins de eux-mêmes, ils ont respecté leur engagement. « Faminhum man qada nahba ». Il y a d'autres qui ont eu la mort en respectant l'engagement entre eux et Dieu. « Waminhum man yantazir ». Il y a d'autres qui sont là, ils attendent, mais ils ne sont pas encore décédés. Ils vont aussi avoir la mort avec cette foi en Allah. Ils n'ont pas changé la promesse entre eux et Allah subhanahu wa ta'ala. Anas bin Nadr, certes, Allah a parlé de lui. Par cette bravoure qu'il avait, il voulait ça, il a souhaité ça. En aidant l'islam, surtout en restant sur sa promesse, avec le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a eu ce qu'il voulait. Chers parents, chers frères et sœurs en Allah, nous aujourd'hui, il faut avoir aussi un but. Certes, je suis là aujourd'hui en Europe pour travailler. Mais le but de ce travail-là, c'est quoi? C'est de m'occuper de ma famille, essayer d'envoyer un peu en Afrique. Mais après tout ça, il y a quel but derrière tout ça? Certes, je dois savoir aussi que je vais mourir. Si je suis sûr et certain de cette mort-là, étant ici, qu'est-ce que je dois faire? Je dois chercher à nourrir ma famille. Certes, en le faisant, il faut que je reste sur ma promesse. Je suis musulman. Tout n'est pas permis. Dans les boulots, je ne dois pas faire ceci et je ne dois pas faire cela. Je ne dois pas transporter ça. Je ne dois pas servir ça parce que je suis un musulman. Il faut respecter l'engagement. Combien de musulmans ont fermé les yeux au travail? Ils savent très bien que le contact avec l'alcool est strictement interdit. Mais ce n'est pas grave, nous sommes là pour chercher de l'argent. Il est là, il conduit l'alcool. Il est là, il sert le porc. Il sait très bien que ce n'est pas bon. Il est où l'engagement entre toi et Dieu? Et Allah nous dit dans le Saint-Coran, il y a d'autres, ils sont restés cramponnés sur leurs décisions. Ils savent qu'ils vont mourir. Et ils vont mourir aussi en respectant cette promesse. Respecte ta promesse. Lorsque l'intérim t'appelle pour le boulot, en venant au bureau, dis-toi d'abord, je suis musulman. Wallahi, dis-toi que tu es musulman. Arrivé là-bas, ils vont te proposer le boulot. Certes, tu es venu pour ça. Nous sommes quittés en Afrique pour venir travailler. Écoute attentivement le bureau qui va te parler. C'est quel genre de boulot? Je suis là. Ils vont te donner les détails. En écoutant l'intérim, n'oublie pas que si ta religion t'a barré des routes que tu ne dois pas sortir. Mais lorsque tu te rentres là-bas, nous sommes assoiffés de boulot, on veut tellement travailler. On nous dit des choses qui peuvent piétiner l'islam. On accepte, on avale. C'est pas grave. Je suis venu pour travailler. 1 à 2 ans, 3 appels. Tu appelles un imam. Imam, j'ai un boulot. Souvent, s'il te plaît, ne joue pas avec Dieu. Allah te connaît plus que toi-même. N'oublie pas que tu es avec 2 anges. Allah te voit. Il voit tout ce que tu fais. Donc, l'être humain, d'abord, c'est l'engagement. Que tu sois en Australie, au Canada, aux États-Unis, en Europe, ici, sache que tous ces pays-là vont finir un jour. Kullu man alayha fan. Kullu man alayha fan. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala wa inna la ja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Tout ce que vous voyez sur cette terre-là, ça va finir un jour. L'intérim qui t'embauchait, l'intérim va disparaître. Ton patron qui te donnait ton salaire va aussi partir un jour. Et toi aussi, tu vas partir un jour. Nous allons tous quitter ce monde-là. Chers parents, chers frères et sœurs, tout n'est pas permis à un musulman. Tout n'est pas permis. L'engagement, c'est quoi? Nous sommes musulmans, nous avons des principes, nous ne devons pas faire ça, nous devons faire ça. Mais lorsque nous nous rendons aveugles, on accepte tout, on se jette dans tout, on est avec eux. Sache que tout ce que tu possèdes comme ton argent, le prophète t'a déjà mis en garde. La tazulu qadam ibn Adam, hatta tus'al an arba'i.
عن ماله من أين اكتسب وفيما أنفق. Et tout ce que tu as eu comme ton argent, tu as construit avec ça, tu as fait partie de tes parents à la Mecque, tu as pris ça pour construire ton avenir, et tout ce que tu gagnes dedans, Allah va te demander. Qu'à la face de nous des musulmans sincères, des musulmans pieux. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba, wa arina al-batila batilan warzuqna shinaba. Allahumma kun lana wa la takun alayna. Allahumma ansur man nasara ad-din, واخذل من خذل الدين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم فرج هم المأمومين ونفذ كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.